Boakari Jara Banda mais awkado amba foka walimano jamadu go kefa sécurité renforcée kuyate keta awa moro anga foka walimano sa wati mi alebe awa mawkoloshi ko sebe waye jambayo kuna chugo kundo akme kawo no tene ay sabe ko na chugo no de ti wolo malike ko wolo malike la tere faut pas donner ça à ton père be de damakaka abulu abana awokata ikado habib bala kana se fo on maya be damakaka abulu ele boko ni ndesani awa gafuri adonena kama boya ya tsega ne boya ke to chugo shila abana moro upma ka belejele fou ka belejele walimano non mais c'est sérieusement jarré aujourd'hui c'est jarré voilà bita koni c'est vraiment jarré awo voilà ni njaranye upma ka befu ka be walimano mi anga journaliste maison Issa Kabasiri be amba fo sanga andi wati le globe trotteur les douleurs avec Coronvela non zene commando suicidaire commando suicidaire c'est commando suicide énorme problème na ale ne ire a joli chinjen fuga ka ajata dorne jabetike abana et puis à quoi ça menendo berdem nuna ay sa mago bala sura sidi sira berdem ni abana ngo chokoro ba kunyo wolo masiri taba wolo masiri taba ka de wolo sira koro ka to la moto mi koro no kwate kumundu okanyingare no kwate kumundu okanyingare moro ambe bisa albi awakado bara tabulu mi awakado woro ale fana ale be ka angoloji woro kumba fla ani wolo fetere woro wala madangu na woro kumba kele no dangu na woro kumba kele le burule plaisir le urule ama woro babu mbabi na pisanzi be babu logo babu amle ga ando age to ko ele mali sabena ya foni ya fle dro tiere la c'est woro iba voilà c'est ça même ala ga guda ja bro awe ga do ni ko kunte dore ni ga nyigi mo fe wala sa amse ga jogoro be jogoni muro upma anemo dakurunya kele mba dima akamaleni muro darman alu ko de ale buluno da jaso de dogo namne ka oke folie ka nyeshi bela jelema kuna foni kunfolo mbata indicateur de renouveau kono na fo korolengola mati de do ka koshi yerema danye kele kamale nini ani kalimu benyona ay no bla sebenge ikado ka fo ko kambe wasoni kambe soni kado obe munde kofo okmana ko minyi ikado ka fo an koni ikado ka fo koni surunyara fangalawo masanke do dongansigi masake i surunyaro lawo i masurunyaro lawo iba e ka fo furuba chake daw adola ko olu ko nimbe ikado ka fo femi ikado yamariya diri mawo yamariya madi mawo akoni mana bo dawo dafe iba e ka fo ko nyefoli do olu ka ke femi ngani ado e osirila sirilam ikado bamako amara nyema fe no gouverneur aywa ikado ka fo ko minyi gouverneur aywa bamako ya ko kewale dokera ko tematisega ko la no mallakale aywa yusu ibaye ka fo ko ikado ka fo ko ale koni ablala ikado gouverneur yala ko minyi ikado ka fo gouverneur korolewu olu kunye dabulu do farida afana bi ko de farida wa dogo kun temene ko ay misali mako do jira anna aywa ikado ka fo ko danfara be mali de ni nyonje mine chugola ka ayo jira anna na ka kewale doye ka sabuke munye kibaye ka ko yamari abi di mali de doma olu ka boka tama nga dobe olube balitama na dalam ne kala ye jumenye aywa ko munum yamaru yara ko olu ka tama olu koni ka do ka fo mawye munum bi franci jamana jugu yala ko olu koni mbora ku ka tama ke ko nga ko ka do gorenere kangari mishin uye maranyema akoku ku jija ni ga ka do sharia bato mimbe ka do yire tanga o barabulu dale ko fo covid-19 o sharia o bara o tabulu la ku ko bato o kuma na iba ka fo ka ko odonye kile sabaka ko onye ma do fona kumbora ko olu bita ka do uka gani yira ni gatama olu balla tama na o ye jonu nye ma munungo ku be boka tama ka sabuke songo geleya e kuluna tama ka songo geleya jira aywa ko minye ka do marabolo nyema e ka moson olu ka tama ka dalam ne kala ke munye bana kele ngodo ko covid-19 sabula ko olu tse ka tama abana kulu ka tama kanake o pa munu tara ambassadeur ici la do anti français o tama na nga contre la vie chère do fana tara ku ta rishu wele ku rishu kana olu fana tamana
kata irisu ka masa dafa ko songo damato yele o tamadenw ko olu ballu tala ko ni bajira ka foko danfara o be do malidenw ni nyonje mine ko la aywa kwa gelema yoro yere jumenyi akojuguma yoro ye jumenyi mamunu mbe sangani wati nulu kunyu yere ke mala walanda dilawye walanda nyuman dibawye ku yere ke kele chefarunye munun tunyu yere ke ka do maya hakew ni jo sharia olu lafaza banga nawye ko olu bedda globalani sigile do uma femfo ni ngoni ngile na koyi o kuma ko minye ka do jaja kuma baye ni yoro ka ja fangala ngani suru yara fangala ibi da globalani sigi ko ja afamu yale dote o minye ka do ka fo ale ko ni dramani ali ko ne daki akoka ale ba kai ka do fota ka bu glomfolo ale ba ka fota glomfo ka ta se aka manda banima conseil national de transition o konnala ka sabu ke ka do ko tabolo ye aywa ko do bina fo ko ayi ko oti be ka do donki baru bara ko oti be ola abada ko ni dara ka kuma ide jo me korodo ayre kile de beni korodo daki ni aka nobla sebenye awnya sama ka bo indicateur renouveau kono anemo danya kile do ka bidon boli yusu moro anemo ni ale bla ne bi sebenda sebe minima ta o le combat awa minye docteur Boubou Cissé moro ayi kunda URDK mais tu es boubouté aujourd'hui toi-même tu es boubouté aujourd'hui c'est sérieusement boubouté ne boubou ka fula ouais c'était tu es boubouté aujourd'hui abana ouais mamole do vous êtes sortis ensemble apolé mbadi do ñoo fe ma janje kay ma wure may kole ya wala ma wote tiede Oba, ngoda to nyani vulano. Sinon j'ai boubouté aujourd'hui. Moi je reste fidèle à Igoriser et à tétéiser. Voilà. Moro Dr Boubou Cissé. Ayi kunda IRD mawya bishimla uyu teke fladjo ninga bubu mene bau bado ka fo nyera la mala derido u bado ka fo mamindo akapma manja wa mamindo barakela do wa mi Dr Boubou Cissé awekado bado fana minye awekado kablaba aboro kono wa minye jamatigi do halbi jamabe bobu ko mi IRD mawya uluya bishimla yoro mimbe no jene awekado IRD ukama nyema munum be olu koni ani ikado yerde mamunu be uye Dr Boubou Cissé ya sugandi tabarakallah akara secrétaire aux questions économiques section IRD jene mi awkado conférence de section mingera au conférence de section awkado ani bureau national au mot de Tara Madani Traoré Belfond Cissé kata secrétaire général adjoint Gaourou Douré nunu bele jelenyo sugodo ninga ta jene utale jene ikado jene za mi awkado nyere la uyalla je awkado Dr Boubou Cissé mi awkado ale ni pai mena ni be kalo kelembo abe kalo flabo mi Dr Boubou Cissé kanata URD la bubu atale URD la u tege fla uyo daele ninga kumbe mi awkado ni ko bele jelenye nye jati mineke ni ndwa kuina awekado Dr Boubou Cissé ale katali awekado IRD konana kati balamala kaswa ke munye ikado awaminye aye joroba minva anaye bara minge awekado malikono ko bajira kafoko ma bado na tara yororo ani jama de bitukunyango awekado albi jama be awekado Dr Boubou Cissé ko ode konana sa minye awekado nyerela mawbe kapma awekado kalaflin nata president kalaflin nata muro kamba so yoro ma folo amemina awekado e parti yere barab sika ka kono chukumbina parti yanga be bonya chukumbina mi Dr Boubou Cissé ani jama min dara olu koni awekado bo sira de nyirina mi awekado nyere la president ya dakado mi awekado manyamaya ikado dakado mi awekado ambe min na folo ango barakede nanyo barake awekado nebna awekado nyefe wati dokera awekado nanzarau oluka awekado minye kuna fondi sebendo o Dr Boubou Cissé uyo nyininga ya nyininga ako awaminye kerala ko ka ke president ko besoro jamana deun oluka haklina ani jamana donga famuya ani jamana donye minta ki segere mi awekado Dr Boubou Cissé mamindo awekado ka majignedo kosa ina mi awekado shogal ko kala maiga alekele premier ministre aleli sogodoni ningata awekado Dr Boubou Cissé fe anuka sikam ofuna digira dola munare sonjada oma me bubu te malderia ko fana digira dola
mais amata zubana sako fe o maka premier ministre ya sonjada amata Musa Mara fewa Yusu angata aga mani te maka premier ministre ya angata amata Mariam Kaida mafewa amata Usman Yusufi fewa abala amata Bubu Sise fewa ko munako kera o fana digira dola olu be ko do ngata ma shogel ga sonjada angata olu be ko do ngata ma shogel mi ni ga olu be fa do ngata ma shogel ga bon abesoro parce que ni be nono mi ani mi be joli mi ani mi be jisuma mi kelonte quoi o chengono sate ale nyogolo bolado ba le tuide ale nunu do mana puma maliko ni ça va pas allons bro Docteur Boubou Sissé, mi nyera la, ikado shogal kokala maiga tale, ajra shogal kokala maiga la, mi nye ikado de Docteur Boubou Sissé, ne se fen fanye, nga donda fen fanye, ani mbese mi memolo, ani mi mengono, mbese ka fen feke mbali, mbake mbali bao anfa jamana do, ni mali shuru la bi bi shuru ambela jelede, ni mali kera sana yegere, ambela jelede ba mana toy, wa ambela jelede ben nisoja sorala, wa mi seko ye fɛn fɛn ye a y'o fɔ Choguel Kokala Mayiga ɲɛna transition dɛmɛni na ale bɛ transition dɛmɛ i n'a fɔ a yɛrɛ b'a la a b'a kɛ Moro o de kɔnɔna na sa min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw ka dɔn ko min ye maa minnu bɛ kuma la k'a fɔ ko a bɛ jamana ɲɛmaa ɲini na i ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko o fɔ waati tɛ nin ye k'an ka baara kɛ an ka transition ye a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na transition ye a bɛ sabati cogo min na Moro aw ka dɔn a bɛ sigi kɛnɛ min kan jine aw ka dɔn cɛw bɔra musow bɔra maa caman bɛ yen olu kɔni bɔra aw ka dɔn yɔrɔ wɛrɛ la min ye hali bi k'u ka dɛmɛ ni ka ta ka Docteur Boubou Sissé sɛgɛrɛ wa n'i y'a sɛgɛsɛgɛ n dɔgɔkɛ ni n terikɛ tun bɛ nin kɛnɛ in kan Gajaba Sissé c'est un parent de Boubou Sissé Gajaba u bɛɛ jɛnɛkaw ye bonda kelen maaw don a banna wa a fana bɛ nafolo dorogo cogo dɔn dɛ finance maaw don ko nuru Sissé la ka nafolo baara ka d'u ye e ko Boubou k'u y'a bila a dɔnko de la IRD kɔnɔ ye awɔ nafolo mugu question économique bon IRD filɛ nin ye a bɛna kɛ kiriki ye nafolo dɔn b'a la jɛ fila de filɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ n ko Igor fana taara o fana bɛ nafolo dɔn i ko a tɛgɛ ci Moro kɛrɛnkɛrɛnnenya la Docteur Boubou Sissé a ka nin min filɛ nin k'a kɛra nimisiwasa a kɛra bonya ni karama ye min ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko hali bi i b'a dɔn k'a fɔ min ye jamanadenw ye o bɛ aw ka dɔn Docteur Boubou Sissé fɛ wa i ka dɔn jamanadenw u ka danaya ta mɛ ka d'a kan nka Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la hali bi ko wulikajɔ de ka kɛ hali bi ka baara kɛ transition o bɛ se ka latɛmɛ cogo min na o ba Docteur Boubou Sissé a ka URD lata a siga ka bɔ bɛɛ lajɛlen la a danganiyalen filɛ nin ye wa a kɛra kɛnɛ kan jalaki ye a kɛrɛfɛ kuma na ban sa a banna n'o tɛ n d'an bɛ Gajaba Sissé kɔ ne kɔni ma Boubou dɔn ne ma gɛrɛ Boubou la nka n d'an bɛ Gajaba Sissé la dɛ n y'ale dɔn n gɛrɛla ale la n d'an b'ale la n bɛ Baba Sissé kɔni dɔn n bɛ Baba Sissé o fana ye banquier ye o ye Boubou kɔrɔkɛ de ye o fana ye banquier de ye nafolo baara ka d'u ye wala o fana b'a dɔn ne koyi ko de dɛ b'a dɔn ne ga Moro ni hali kɛra premier ministre ni i donna sira dɔ ni donna ko dɔ la e sago ye min ye i tɛ se k'o kɛ o awɔ o ye tiɲɛ dɛ sabu i bɛ maa de bolo baara la wala i bɛ maa de o de kɛra fanga min tɛmɛna wa a bɛ kɛ cogo di peut-être a kun t'a yɛrɛ ma ayi dɛ n'o tɛ maa min don Mali kɔnɔ yan nɔ kɔni i bɛ sugandi jɔyɔrɔ la nka n'i ma farati kun bɛ d'i ma ka nɛ bɔ a kɔnɔ a banna a caman de bɛ kɛ ten wa o fana tɛ se ka fɔ a banna n'i y'o jamana fɔ gundo warakara e fana b'i dɛmɛrɛdɛn n'o ye sa o dɛmɛrɛdɛnma n'o de ma ɲa a bɛ kɛ mankankolo ni ko caman ye nka k'a sɔrɔ jogo tɛ e yɛrɛ ye fiɲɛ tɛ e yɛrɛ la a banna a dɔw bɛ yen u tɛ ɲɛfɔ koyi ne bɛ ka min Isa Kawuji mɔgɔ Isa Kawuji ni bɛɛ tɛ parce que a bɛ k'a bɛ Asimu soutenir hali gundo la kuma dɔw bɛ tɛmɛ ani Asimu cɛ a bɛ t'o fɔ réseaux sociaux kan mɔgɔ bɛ Isa Kawuji ka kuma fɔ hali sini Choguel bɛ taa fɛ yen o de la ne ma tɔgɔ fɔ hali sini a bɛ taa Kayidama fɛ yen o de la ne bɛ sɔn a bɛ tɔgɔ fɔli la ne ma tɔgɔ fɔ o de la ne bɛ sɔn a bɛ tɔgɔ fɔli la a kɛ surunɔ y'a fɔ a ma fɔ réseaux sociaux kan ala ni ne bɛ maloya ni kɛta dɔw ye ne bɛ maloya ka tɔgɔ yɛrɛ de samaya bɛ bonya ne na kuma dɔw la
Sirène baleta yusu ni ye sirène tasa ikado ka fo ni ye bubu kofo ni ye barakela kofo jamana in barakela utiba nga ode manchan ko sebe munu nda eta nyine ni chieni jugo ode gacha ni sebekela ani ikado nyumangela ufana ye yusu kado ade ale kembe kan nobla ke ya o Abdurrahman Dugure a kale do ka kuma fe minga o nono togola donye jema e do min gerengere ka ken nono togola donye anga nono kelengele ni bija nono mina dasade ndesane nono kadide nono mi no bi no ambe nono mi ambe Johnny man nono mi ni man nono mi e masimi anzi tout le monde sinte nono ya même vie haketo be kuma kerefe bango joli bomba chama be kesira o sirafe o be balo folo e nono abana abe maya abe bagansira o be balo folo de nono yo kuma na mashi kani waso nono mi abana ambe nono mi fone ala reka ya moroya imamunu balala sabu do bi bange ko do tala ulu koni ala be balo ikado ikafo bagan nono la nga buka maya fona ke o chama bansin koro wallahi o chama mi maya la bi na nono latike ikado kafo femve bi bange jolu bo to kuma kerefe o be de dairi me folo e nono abana Ogmana yusu femi karo kafo jamana demba do tarako kenin ko indem faye barakela ba moti barabolo kono ko ona seinta ono bismillah ni yata ko woro nai nono togola don gerengere ne jiema fe ikado otago woro nai ni ka ko doni ka moti segere ikado kafo ana korobe nyona wakabe damine bi ningo numbe damine ikado kafo bidoina fokata se juin kalo klebi sabama o ikado kafo mami ya demfaye na mina segere koro e jamana demba do e ikado barakela bado ikado no ye Bouakari nu ba wele ko demba yata sai PDG World Motor ale o manyema ye yusu ko moti suganile katani kumbemba inge minye nono togola domba ye ko ote kunve ko ye ko ni moti marabolo ko fo kanga baga marabolo bado ikado ka fo baga marabolo mindo adola ko nono ikado o fana bebo e ko sebe o ko marake chugo nyuma kanyeshi ikado ka fo ningo nunuma hakaja anyere ka jamana nono o kase gata ikado ikwada nono were ulasa jinye dogo fie bola ananga jamana yere kono ya adungo chenyimse ga kamve chugo mina ka jide ke bara o tabulo ani nono erebse ga boka chaya chugomi ikado ko ni ngobe talike odeka takotani woro na inu ko mako 16e édition okmana ko journée mondiale du lait dien to maye do mi ngere ka ke nono ere to la donye okmana ko ni mi vle ni kumbe mba mi vle ni yusu ibaye ka fo ba maralaw olubi yeni ngene ka unu jengo manyo ko kata si ikaro ka fo nono abara kesra cha mama ko nyinanta ka takata ke moti ko te ikado kwe ko mino be bala mala ko ni moti fo kanga baga marabulu bade moti ye baga nyonya le doe wanono be sebe koroboy fana yusu ko ereki boy hakilina inta kunye munye ode ka ikado lagla ni ani laklenu ko lu do nono bara atabolo la ko sinsin ikado musaka oboliko fanaka jiri bise ga ken nono bara tasira ola chugo mina ka mawuli ni ku nyekin ka ke akoka ka wuli ka joke minye doni sirawiye ani musaka ni soro sirawiye hakaja ani adama dinya ere olikado jiri sirawu bise ga soro chugo mi aunga jamana ere konna la yanno we kado ko haklina nyuma atakunde oye ka kala ga jetemina oke ka ikado haklina jaga bo chugo mina fere nyuma umse ga soro mi ikado ferew ye no obise ka ke ikado dangari wale ye gwele ya munu menono ko obara ula anveya ka dangari ola ko fere nyuma olu bise ka soro chugo mina ani nono bara sira o gele ya mimbo oka ko klesa babonyongo kono mi ikado ka fo ni ngono nunye ko olu na to sena o ke wale ba munu mbo o sengorosa o de ikado na tu nyeda bagamara yoro doka no ikado ko ferme laitière no nono bara yoro doye ani ikado abaile ma yoro ko unité de transformation de lait ani ikado jamakulu tama do bina labe nuko mako caravan o bina ke ka moti ani se ware bela jile folo ko falaka femi ikado yasa ka bado nono ko otabulu la anyere kan nono anga se ga dungo chenyi soro ala amfazola ya chugo mina ana charin chugo nyuma aywa ko klalibi na ke o klalibe talike munga nono litri baduru ko onadi ikado falaw ni yatimewuma ani ikado musufli yato munumba anga ikado ulumasi tabaw jabala wala no ekangono na uye ani kalanzo na lolokolu foka tasi anga batoke yoroma no ye misiri ani to muridine mauka yoro eno eglizie ani mamunu mbole du sigero la no be jamana ere kono ya ka sabuke gwele ya uye ko ni na kla ulu ni nyonche otemeningo nyimi nye ikado moti baga marala uye aywa ko furana
fana di olu ma fura min o ka dɔn k'a fɔ o ye dosi 1000 ye o dosi 1000 o bɛ kɛ i ka dɔn k'a fɔ taabolo ye min bɛ se ka i ka dɔn jiri kɛ nɔnɔ sɔrɔ sira dɔw la a n'a bagan siya dɔw n'o ye i ka dɔn ko Montbéliard a min ni ka jiri kɛ o k'o taabolo la nɔnɔ ko o bɛ se ka sabati an fɛ yan cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman nin baarabaw de bɛna kɛ nin ko in sen fɛ ko ka sugandili kɛ ka ɲɛsin nin maa kofɔlen in ma ni o kɔni o hakilina a n'a ŋaniya sirila bɛɛ lajɛlen fɛ sɔsɔli ma ye a la nɔnɔ baarakɛla bɛɛ de ye i ka dɔn ni ŋaniya siri ka i ka dɔn o kuma a lase APECAM ma olu jɛra n'a ye a kɛra olu nimisiwasa ko ye Denba Yatasayi i ka dɔn Moti Sokura ka den don i ka dɔn a bɛ i ka dɔn a dɔnyɔrɔ la ayiwa i ka dɔn k'a fɔ maa min fana don a b'a dɔn dugu la wolodugu mɔdugu o kumana ko ayi u ka denbaya ko i ka dɔn a bɛɛ ma bagan mara baaraw kɛ ka tɛmɛ wa kabila ka baara don u bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min a bɛɛ lajɛlen bɛ i ka dɔn bagan baara kɛ o cogo kelen in na u bɛɛ ka baara u bɛ dɔ kɛ a ko la kabila i ka dɔn k'a fɔ olu kɔni dɔnkoba bɛ nin baara in na wa maa min bilalen filɛ la k'a bilala dɔnkɛnɛ kan koyi ale yɛrɛ k'a ye jɔyɔrɔba fa i k'a dɔn k'a fɔ Moti marabolo kɔnɔna la o jɔyɔrɔw caman bɛ yen min bɛ tali kɛ n'a ka i k'a dɔn k'a fɔ fonisiriya ye a n'a ka dɛmɛdonɲɔgɔnyaw ye ka ɲɛsin maaninfinw ma min ye Denba ye i k'a dɔn k'a fɔ Yusu ko a ka fonisiriya o fɔlɔ dɔ kɛra siraw dilanni ye maaw ka taa ka segiw bɛ se ka nɔgɔya cogo min Moti marabolo kɔnɔ ani tuma bɛɛ a b'i bolo bɔ maaw ye ni ka hɔn fɔ hɔn ka di nka na hɔn tuguni ko o fana ka di wa a ka baara de ye nin ye o kumana k'a bɛ fɛn di maaw ma min bɛ da dumuni o balow ko fɔ ani baarakɛ minɛnw musaka ko nasiraw la a b'o ta ka ɲɛsin maaw ma sanga ni waati minnu bɔlen don sigiyɔrɔ la o n'a ɲɔgɔnna caman da tɛ se ka se min bɛɛ ma ayiwa ko nin maa masina a ka i k'a dɔn maasɛbɛya n'a ka hinɛ ni makari i k'a dɔn ko o bɔra a ka denbaya yɛrɛ ka taabolo la ko sabu dugulenkɔrɔw don u dɔnnen don danaya b'u kan u yɛrɛw ka taabolo ko o kɛn bɛ ka bɛɛ nimisi wasa sigi la ye Moti Sokura ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ nin ko in ye sa Denba Yatasayi ayiwa Yusu i b'a ye k'a fɔ ko nin don kɛrɛnkɛrɛnnen min ye nɔnɔ tɔgɔla don ye k'a labɛnnen don diɲɛ tɔnba fɛ n'o ye Nations Unies ye min ɲɛsinnen don cikɛ ani baganmara olu koɲɛw taabolo ma ani da dumuni minnu ɲɛsinnen don o fana ma n'o ye FAO ye ninnu bɛ nin ko labɛn san o san nka a bɛ kɛ juin kalo tile fɔlɔ ka kɔrɔlen ko o kumana ngasa ɲinanta in ko o bɛna kɛ nin waati in na tile 3 ko don ka taa kuncɛ juin kalo tile 30 la ayiwa ko min ye nɔnɔ tɔgɔla seli a n'a ɲɛnajɛ in ye a k'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ kɛ ka ɲɛsin nɔnɔ a dilancogo si bɛɛ lajɛlen de ma balo a sɔrɔ sira ani labɛnw minnu kan ka kɛ yaasa jiri ka kɛ a baara taabolo la o fana k'i bɔ yen ka kolo don i k'a dɔn k'a fɔ a taabolo la minnu dɔnnen don ani nɔnɔ ko o baaraw bɛ se ka kɛ cogo min bagan mara yɛrɛ fana olu bɛ se ka kɛ cogo min ni lafiya ni damu ye ani bayɛlɛma bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛsin an ka nɔnɔw ma an yɛrɛ bɛ se k'a dun lafiya kɔnɔ yan cogo min na o ko nin don min filɛ nin ye hakilina kɔni taara hakilina bɛ tali kɛ fɛn jumɛn kan a kun de ye ka hakili jagabɔ fana kɛ ka ɲɛsin nɔnɔ baaradaw ma jiri jumɛn bɛ se ka kɛ a la ni ɲɛtaa bɛ sabati ayiwa min ye i k'a dɔn k'a fɔ a baloko bɛ cogo di yala maliden yɛrɛ b'a ka nɔnɔ dun ka wasa a la wa a hinɛ bɛ se jamanadenw ma wa ani sigida mɔɔw ma wa nin bɛɛ lajɛlen ye ko i k'a dɔn o bɛɛ tɛmɛnen kɔ ni nɔnɔ baara sabatira a bɛ se ka kɛ sɔrɔ sira belebele ye min bɛ jamana yɛrɛ dɛmɛ kosɛbɛ wa baarako a b'o fana sabati ka dɔ bɔ baarantanya la ani gwɛlɛya ni sɛgɛn min bɛ maaw da la k'a b'o fana a b'o basi fɛn min ye jidi ye o fana bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin i k'a dɔn dilannikɛ cakɛdaw ma n'o ye industrie ye nɔnɔ ko nasira fɛ hakilina in bɛ boli nin bɛɛ lajɛlen de ka Yusu o kuma journée mondiale du lait k'a bɛ daminɛ Moti tile 3 ko don maa ɲɛmaaya bɛ maa min bolo o de y'i k'a dɔn k'a fɔ Bokari Yatasayi n'u ko a ma ko Denba PDG Wad Motor o maa ɲɛmaa don a de a ka nɔbila sɛbɛn nin ye n'o ye Abdurahmane Dukure ye anw y'a bɔ Sirani ka bidon bɔli kɔnɔ Yusu Moro a k'a dɔn n'i ye Sirani bila ne bi sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ti dɔwɛrɛ Moro républicain ale kumanen don républicain a kumanen don mun kan min ye tiɲɛ yɛrɛ la walasa a bɛ k'a dɔn ka Bamakɔ jɛya ka Bamakɔ kɛ manamani ye min ye a bɛ k'a dɔn awa min ye nin ko in wulilen don ko ye min ye miliyari caman ko na don a da fɛ o ti dɔwɛrɛ Moro a bɛ k'a dɔn Bamakɔ bɛ se ka kɛ manamani cogo min na mais ko fɔlɔ a tun bɛ wele de Bamakɔ tun bɛ wele de ko ville coquette ko la ville coquette nka bi Moro Ala ni dabolo juguya yɛrɛ fɛ nka min ye walasa adamadenw an bɛ se ka kɛnɛya cogo min na Moro a k'a dɔn jizo min n'o bɛ tɛmɛ an ka dugu kɔnɔ n'o bɔra ani k'a dɔn ji bɛ walankatali min kɛ n'o bɛ kɛ tiɲɛnibaden anw ka jamana kɔnɔ min ye miliyari caman
anga gouvernement o koni awekado alaje uno do awekado min nyamankulu munu be no kati ani mago ikado ku sania ka kemana mani bro ode konna nasa mi awekado atarata do jengalo tlem ngani fla samba fla ni ngani kele premier ministre shogal ko kala maiga ale mekeneka muro awekado awani ngunti dore ikado ani ministre mi be no ministre de l'environnement o temborbo ketaywa maga gadwa olu de wulika joke ado ka laje mogobse ka sanu ya chugo mina muro akado ni jati mineke ministère de l'environnement et du développement durable muro akado nyera la ko awami sigida apsika fe chugo mi sigida dum sika lafia chugo mi muro anifie chugo ni akado kasa chugo munumbe angana to ko sama muro akado nata bi banabla anna o minye o kasa chugo munumbe banabla na muro no lutor na ka bwangoro kan no bo akado jamana dungoro bika sobo kado ka kenya sabati muro o hagnan nasa mi milliard bade wode na boni ngoina wala se kado bogo absika ja tugomina muro kado ministère de l'environnement muro kado o ko ne ajira ka fo luna ko tuko bele jilike ka wulika joke mi kado mi nyera la anga dugu absika ja soro tugomina Bomogo anikati ko ne jati mineke ibe ka fo awami nyera la ni nogo munu awakado no be bob mogo kemejo mogo be bina ninta muro ko be ka so wesa mi awakado yoro munu be ni awakado abi fara nyangai ko biti jo awakado metre kibu million fla ani keme fla ni bisaba ni konondo anakungamve nogo moro foka ta se juenga lotleta ani doroma mi awekado mi moro kone alna ka mugo kone ngoko awekado nyera la ko awani jati mineke ibe ka fo kulu de wulle no nyamana uru da ko sugo bela jeleke ka nyama nje na moro mi yere fiede mi awekado merido de kan kale no ku kanga ka fo ko gouvernement metti nyindo mugo sanwani la meridme aka mer central araman sangare ma fa ko ubeku imixé ko gouvernement be ki imixé meriga barawda me nyamanchela ale adama biande abe ane nem taronga biyon abe ane o munale ma che gouvernement ga douala ba niye mun niere mu mai aisa munale ma che anale kunya che gouvernement be nyindo alawa ndori na kono fe bete dibonta ya abana ale rete gouvernement ta ya abana ale ka mérite gouvernement ta ya abana mais ale sugandira ka blaye ka joro min vana ma fa gouvernement ba fake abana ale bise dore la dugukulo fere ko arama me mundo dugukulo fere ko akari ko fula kaso la dugukulo ko ina ali bi dabe bamako kuma na abana ne ale ne be ndabo mali ko erela moro bi awkado nyera la moro kono be kan mole aminge moro ko awkado minyi komindo be oluma nyamo ko be ku kanga unin adini njede moro wala sa awkado nyera la akobsi ka latte molu fe ko mina wa moro niya wardu mo batidi electrification ale mamne ka do kaso la kama de cinquantenaire kurango drome kana duma aya ko barage gouvernement abana mi gouvernement ere ka ke note liya di a commune en commune femberi no ma biti wala ma uka dama sembwala uka di meri barakela o uka barake na ara abana abana meri central ya njigi ko inga ka dama ntoiwa nyeti soro kula de abana awo ala ka nguna ja amana do ala ka so amma fo muro keta akataka ko fe ukana lamede milliard chogal ko gala mego kontara ko boka bi wa ko be ministère de l'environnement wa baka barake bi abaka barake ali shini uka barake kana mashi lame na le yake abe gouvernement se na le ku yaka misola biale blaya abana ite taiti machi ite kuke kui abana noti bo kula ko ma wore fona kanoke nte mugu fe ate chongo nyena okoro ejume e kan najede aka chwanga dome ala ka gura ya aya nga nyama onje sabu yusu igaro ka fo ala kan sutura awo républicain ani sabaka boale kono bi République amba barakela o befo kado ka fo koda ko moy koro noye nga andna andada ma do tama ka sabuke munye bi mu blaya bi mamlanda ina ka binjini ni na ni dado faso jo barawla tu adola o ye misi ko misi ko do de note nyama bi ka de ko min se manifuma sigidawla abika bana min se manifuma na le yimiro la alni mawre borale jinye fa wore fe min tali mali de ka na nyama chale ka ngo galabu do tigila
ozone ben ama fɛn fo la kɔni ozone buramana ka somo ka projet to ya o buramana somo ka projet de ka ta moro ku nyamancelaw tagana ka nga falli donc est-ce que be albi nga falli wotro ni ngo dabla ya wari yɛrɛ bɛna feere o k'a feere jɔn ma ne b'a dɔn de ayi i jɔra k'a cour feere k'a kɛ so ya k'a kɛ baarakɛyɔrɔ ye kɛ a ŋunuŋunu kun tɛ senna ko indien dɔw bɛna ta ko k'a kɛ fɛngɛkɛyɔrɔ ye n'o kɛra o t'a bannen o y'a bannen ozone tɛna don an jigi kɔrɔ fɔ jɔ don ayi est-ce que ozone yɛrɛ bɛ yen a kan ka kɛ yen dɛ i bɛ to k'a yɔrɔ furannaw ye kuma kelen-kelenw na n'o tɛ wa hali olu yɛrɛ fana olu tɛ lafiya la ozone bolo koyi wa mais a don fɔlɔ ozone don fɔlɔ n ko ni fiɲɛ bɔra mini tiga ci pa n'i y'u parler u ka jeunes n'u ka u sapelenba ka jeunes ka taa fara ka ja o tɛ ko laban caman y'a bila jigitigɛ fɛ tuguni a banna ka sabu kɛ fɔtaw ma kɛ awɔ n'o tɛ denmisɛnw baara ka d'u ye koyi nka baara fu kɛ nege tɛ maa la bi o nege tɛ maa la dɛ Yusu an bɛ sɛbɛn ta sɛbɛn min tɔgɔ ye ko challenger n'an y'ale ta sa i bɔra ka ɲamanko kuma min fɔ u k'a cɛ walasi sabu maa dɔ fana haminen don yan n'o y'i k'a dɔn k'a fɔ de togola ye ale haminen don sɔmiya ɲɛbila in na a ko sɔmiya min ju jɔlen nin ye 2021 ko jizon ko farati gulon bɛ Bamakɔ kunna ko fɔ k'a yanga o kumana ko sabu ye mun ye k'a fɔli mani kulo la koyi ko nka ko tiɲɛ de don dɛ a ka fɔ joona an ka wuli ka dɔn minɛ nɛnɛ na yan'a ka taa k'an bolo da sɔmiya biribiriba kɔnɔna la Yusu ko jizon ko ji walankatali ko i bɔra k'a fɔ cogo min na i k'a dɔn ko a kɔni farati k'a gulonnen don Bamakɔ kunna min yɛrɛ ɲɔgɔnna man ca fɔlɔ ko k'a dɔn tamasiyɛnw b'a jira taabolow b'a jira ani k'a dɔn kɛta wɛrɛw caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɛlen ka nin ko da kɛnɛ kan ayiwa min ye k'a dɔn ji wolonkɔta siraw n'o ye kanivow ye olu kan ka labɔ ka bila samiya ɲɛ o ko nka k'olu bɛɛ falen don ɲama na ani manaforoko k'o falen don la tewu f'a dɔw yɛrɛ ye a bɛ k'i ɲɛna ko kanivo tɛ yen o kumana ko ŋaniya ɲumansiri ko i k'a dɔn o ntanya bɛ yen k'a sabu kɛ mun ye i k'a dɔn k'a fɔ ko galabu tɛ politiki kɛbaw la politiki maaw ko olu galabu tɛ olu la ka nin baara in kɛ ayiwa ko min ye i k'a dɔn sira yɛrɛ sɔrɔli ye kin dɔw la ni san nana o y'a dama maritaba de ye o k'a sabu kɛ mun ye ko ji de bɛ bɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ a n'a ɲɔgɔnna caman o kumana Yusu ko tamasiyɛnw dogolen tɛ a bɛɛ ɲɛ b'a la nka an b'an sigi k'an bolo fila dan sen kan fɔ a ko mana kɛ kuma min an bɛ sɔrɔ ka wuli ka womagaladen fɔ o dɔ la ko min ye marakɛbaw ye k'olu ɲɛ b'a la minnu ɲɛsinnen don ɲama baara ma ko u b'u yɛrɛ kɛ ko mun ɲɛtaa ko la i k'a dɔn ani nin kanivo minnu de ji walankata siraw ye olu gerenni o bɔbaw fana b'u yɛrɛ kɛ k'u ɲɛtaa la anw yɛrɛ fana b'a yɛrɛ kɛ ko an mago t'a la o kumana Yusu k'i b'a ye k'a fɔ ko min ye sigida bɛɛ ye sigidaba fɛn fɛn bɛ Bamakɔ ya ko ji walankata k'a bɛ k'a yɔrɔ caman na k'a kanivo bɛɛ datugulen don n'o ye ji walankata siraw ye k'o dɔw falen don i ko sɛkili i k'a dɔn hali munumunu yɔrɔ tɛ yen min ye i k'a dɔn k'a fɔ ji dɔɔni ka tɔni dɔrɔn o y'a sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɛra ji ye a na k'i ɲɛna ko sanba min nana k'a sɔrɔ o mana sabu ji tɛmɛsira tɛ a bolo ko n'i ye i k'a dɔn an ka dakabana kin dɔ bɛ yen miliyɔn caman ni miliyariw fusukulen don ni kin kofɔlen in na ko ACI 2000 amdala ye Yusu ko ni sɔmiya donna san kan'i sɔrɔ ACI kɔnɔ koyi ko ni ji ko tɛgu ka b'a dugukolo la k'i b'a ye k'a fɔ ko ACI fa bɛɛ lajɛlen ko ji b'a bɛɛ minɛ o kumana k'i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ kɛ ji ko walankata dan de ye ko yɔrɔ caman bɛ yen o gɛlɛya kelen de bɛ olu ka sabu ji tɛmɛsira ko b'u la ani i k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ olu bɛ cogo min na o bɛ k'a caman sabu ye o kumana ko ni i k'a dɔn sa kɔni nana ka ban hali i yɛrɛ b'i sen da yɔrɔ min na kin dɔw kɔnɔ ko o kamanagan b'i sɔrɔ ko a ji dɔw bɛ yen jɔn ko ala denmisɛncinin a bɛ se ka taa n'a ye koyi a ji dɔw folofolotɔ k'u bɛ se ka taa ni denmisɛncinin ye koyi ko o kɔlɔsiliw bɛɛ lajɛlen kɛlen don o jatew bɛɛ bɔlen don ko nka ko hali bi maa ɲɛmaa minnu ɲɛsinnen don ɲamanko baara ma ani i k'a dɔn kanivo ninnu dilanni ko labɛnni ko baara ma k'u tɛ ka foyi kɛ ka bila i k'a dɔn samiya ɲɛbila ɲɛ o tɛ fɛɛrɛ ɲini ka bila fo ni tiɲɛni kɛra don min na k'an k'a dɔn k'a fɔ ko ACI yɛrɛ ko dugulenw ani k'a dɔn Bamakɔ a dugulenkɔrɔbaw ayi ko olu b'a dɔn k'a fɔ ko ACI sigilen don ji de sanfɛ k'a bɛ jima yɔrɔ de la ko dugulenw b'o dɔn amdalayi ko a b'o dɔn i n'a fɔ lafiyabugukaw b'o kalama cogo min na ayiwa Yusu ko nin yɔrɔ kofɔlen min filɛ nin ye ko n'i ye dugulenw ɲininka k'u b'a ɲɛf'i ɲɛna ayiwa k'olu tɛna i k'a dɔn sɔsɔli kɛ nin ko in
na o fana k'i boye ko maa ɲɛmaa minnu ɲɛsinen don nin ko ninnu labɛnni ma ayiwa k'u ye ACI kɔni u y'a plan bɔ ka ɲa nka ACI ladonni fana a n'a labɛnni ko i k'a dɔn k'a fɔ ko fiɲɛ yeri o ko la sabu u ye fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛ k'olu tɛ ka bato olu tɛ ka kɛ o sira fɛ wa olu ni a waleyali yɔrɔ ka jan maaw tɛ k'a foyi bato a ko la ɔ k'o de la sa i b'a ye k'a fɔ ni ji dɔɔni tɔrina ka ban a sigida maaw ni i k'a dɔn lafiya banna ayiwa fɛn min i k'a dɔn k'a fɔ sigida kofɔlen caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen bɛ farati kɔnɔ jizonko farati ji walankatali farati ayiwa ko yaasa Bamakɔ ka se ka kisi nin tɔɔrɔ ma furancɛ fanga maaw ko olu ka wuli ka jɔ kɛ i n'a fɔ so gɛlɛya daminɛ cogo min na tan ni dɔw ko k'o kana kɛ o fana digira dɔw la awɔ ko o kana ko yan'o ko ɲɛsin baaraba ma ko bɛ taa kɛ ɲamacɛ ɲamacɛ tɛ baaraba dɔ ye an ka kɛnɛya tɛ ɲamacɛ bolo wa o tɛ baaraba dɔ ye kɛnɛya sɔrɔli tɛ koba ye o kumana Yusu ko maa ɲɛmaa minnu ɲɛsinen don nin ko in baara ma jango minnu bɛ furancɛ fanga la nin waati in na k'u welelen don u ka wuli ka jɔ kɛ joona ko yann'a ka taa k'an bolo da sabu samiya kun bɔra ka ban nin bɛɛ lajɛlen kamarula ɲɔgɔn kan maa min fɛ o de ye den Togola ye an y'a sama ka bɔ min ye Challenger kɔnɔ o ka bidon bɔlen don Yusu Moro malidenw ka sabali quoi ne tɛ kabini Ala k'an da bilahi ne tɛ Sogɛli dɔn n'a ma deli ka sigi n'a ma deli ka jɛ ne ka Sogɛli ye ɲɛ la a kɛra patriote la sabu u tun bɛ taa jɛmukan kɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ an bɛ baara la o y'a sɔrɔ Musa Keyita bɛ balo dɛ Kopoko waati awɔ coordination opposant ninnu Kopoko waati u bɛɛ tun bɛ taa jɛmukan an fɛ Ala ka hinɛ Musa Keyita a waati kama ale ka chronique politique kɛnɛ kan u tun bɛ sigi yen k'u ɲininka an kɔni y'a ye o la n'o y'i bɔ a la wa ne yɛrɛ bɛ siran mais ni dɔw ko Musa Tarawele tiɲɛ taba e ɲɛ bɛ Alpha Umaru Konare ma ministre kɛ Musa Tarawele ka waati la Sogɛli bɛ Musa tiɲɛ ta don min na cɛ ka dɔgɔ Mali la min bɛ kan k'ale ka Musa tɔgɔ bɔ i da don wallahi mais a bɔra k'i jɔ k'ale bɛ Musa tiɲɛ ta a ma dogo maa si la o ye cɛya dɔ ye fo ka maaw k'a ka fɛɛrɛ tɔn tɔgɔ yɛlɛma MPR o tɛ wa ko Musa peut revenir a bɛn n'Ala cɛ mɔgɔw ye nin bɛɛ fɔ yan nɔ o n'a ta bɛɛ a ma tɔn si mago maa si ye ne kɔni t'a dɔn a tɛ n dɔn ne t'a dɔn jɔn ko Ala nka kɛ ko ye fɔ ko ye dɛ a banna n'o tɛ a b'i kan bɔ o don kama don min o y'a sɔrɔ cɛ bɛ se ka Musa tun donna Musa hinɛ na o bɛɛ kun kɛn bɛ k'i dogo i ko so kɔnɔ ɲina wallahi u tɛ se ka bɔ o kunkan ti mɛn a banna ni Ala cɛ o kɛra yan ndesaani awɔ Ala k'an kunna ja Moro an ka taa sugu la an ka taa yana an ka taa sugu la sa Moro an bɛ taa Kayi gouverneur awɔ an ka fo an ka taa yen nɔ an ka tɛmɛ Bala Musa Bala Sumare an ka tɛmɛ ani San gouverneur awɔ an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn Usumani Sangare an yɛrɛ don a kɛ don n'an taara Kayi an bɛ tɛmɛ Awa Konate an bɛ tɛmɛ Mama national fɛ yen dɛ Njayi Sibi an kun tɛ taa gouverneur fɛ yen n'an ma se Njayi Sibi Mama national an bɛ taa fɛ yen dɛ an k'a fɔ Kayi plateau la an ka taa Kayi k'a fɔ ka waleɲuman dɔn ayiwa jabati Ablaye Mayiga groupe commerce an tɛmɛ tɔgɔ Moro an bɛ taa pharmacie la fɔlɔ kanuba jama bɛɛ lajɛlen ka fɔ k'u barikada sɔngɔ min sɔrɔla Kɛfa ye Kɛfa jama de ko Kɛfa nka k'an buramuso sama ni n y'a mɛn k'a dunna k'an buramuso tɔ a ta fila ni kunkuru a banna o kumana Yusu an kɔni ye sugu yaala ka ban an ye sugu yaala an taara fɔ Kayi ka na an bɛna an masaba cogo o bɛ kɛ Njayi Sibi fɛ yen awɔ musokɔrɔba ɲuman a y'an bisimila ka dugawu k'an ye a banna gouverneur y'an bilasira k'an ka tɛrɛ ta ka na ja tɛrɛ tɛ sira la fɔlɔ Bala Sumare Musa Bala Sumare nka an sera yan o kuma kunnafoni an tɛ don an ka don a b'e bolo dɛ a bɛ ne bolo Moro n'a minɛ ni barika ye Ala ka barika don i la yarabi Moro Ala ka awa k'a dɔn tile hɛrɛ da amin ni hali Ala ka jamana basigi yarabi Moro an bɛ don kunnafoni kɔnɔ o ka kɛ kunnafoni min n'an bɛ don a kɔnɔ Moro awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ministre min bɛ yen n'o ye ministre de l'économie Moro awa k'a dɔn tile fila in na an bɛɛ lajɛlen y'a ye a ma dogo maa la min ye awa k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la min ye awa k'a dɔn ministre a ka yɔrɔ la awa k'a dɔn yɛlɛma dɔw donna yen ministre de l'économie et des finances a ka yɔrɔ la aw ka dɔn yɛlɛma dɔw donna yen yɛlɛma min n'o donna yen Moro aw ka dɔn maa minnu bɛ yen olu sugandira kalo fila sugandili Moro aw ka dɔn directeur du budget b'o la min ye Paris Michel urbain PMI Mali o maa ɲɛmaa b'o la Moro aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ani aw ka dɔn directeur dɔ Moro aw ka dɔn ministre kɔni nana kalo fila tɛmɛnen kɔ ministre kɔni nana ka na nun wuli Moro aw ka dɔn ɲininkali min bɛ kɛ ka sa Moro ko tiɲɛ yɛrɛ la
ko ministre aw ka do aw munya blanina ma do ka fola mi ye aw ka do masura ma do ka fola olu ya jara ka fo nomination in ka kera i ka do aw mi ye wati mina numbe sigi ko papier anana bi ministre ka tabalika ministre yɛrɛ kɔni kun dongo tala i b'a fɔ a jagoyara ka a wati de o de bɛ kɛ Mali la o o de bɛ kɛ yan dɛ o ma e yɛrɛ tɛ i ka département na e yɛrɛ tɛ mɔgɔ sugandi ko kun bɛ d'i ma ka nɛ bɔ a kɔnɔ wa n'i ko bɛ ɲininkali kɛ ko ci bɔra sanfɛ yɔrɔ jumɛn don kabanɔgɔ don wa sanfɛ tɛ dɔwɛrɛ ye ministre de l'économie et des finances Alfuseni Sanu moro aw ka dɔn k'a dɔnko ma kɛ aw ka dɔn ni maa ninnu sugandili la yalima aw ka dɔn a niveau b'u la wa a dɔnni b'u la wa gouvernement min n'o tɛmɛna n'o ɲɛmaa tun bɛ aw ka dɔn min ye Mukutari Wani bolo k'olu kɔni ye aw ka dɔn balakaciw kɛ ni ka ni maa ninnu sugandi k'a sɔrɔ a ma kɛ ministre ka yamaruya kɔnɔ a ma kɛ ni ministre ka jɛ ye ko yalima aw ka dɔn ministre seginnen ka na tuguni ko yalima a y'a dɔn k'a fɔ ninnu tɛ se ka ale ka baara kɛ ko de y'a to aw ka dɔn a ye yɛlɛma don ko la wa maa t'a fɔ kari dɛ sabu fɛn min wajibiyara i kan ani yɛrɛ ye min kɛ i ni dungɔna kelenw tɛ o kelenw tɛ dɛ o ni département na fana e de bɛ ka mɔgɔw dɔn i kan ka maa min sugandi e de b'a dɔn k'i tɛ to i yɛrɛ ma di e tigɛra o kuma in na a bɛ kɛ jamana tɔw la ka bonya d'i ma k'i tɛgɛ tɔnɔ min k'a da i kɔ o ti ɲa o ye bonya degunnen o ti ɲa o de bɛ kɛ yan dɛ ministre de l'économie n'u ye cɛ min ye a kana ta da maa ta ma dɛ a bɛ ɲa cogo min a k'a kɛ ten baara bɛ ɲa cogo min a k'a kɛ ten a kana maa ɲɛda lajɛ a kana maa kumakan lamɛn responsabilité bɛ e de bolo n'i ko fiɲɛ tɛ i t'a bila a banna o fɛn damadɔ don a banna awɔ Ala k'a kunna diya démissionnaire n'est pas malien a kun t'anw ka vocabulaire la waati dɔw la nka a bɛ komi a kan ka don a la a bɛ don a la dɛ nka ale i yɛrɛ de t'a fɔ i bɛ se ka démissionner ten mais k'a fɔ n tɛ démissionner ayi dɛ o fana tɛ fɔ dɛ k'o ye kuma ni terema de ye attention don dɛ o de ye Mali kuma ni terema ye Ala k'a kunna diya o tuma l'épouse a ye nin sama ka bɔ ale kɔnɔ l'épouse a ka fo cɛmɔgɔja k'a n'a cɛkɛɲɔgɔn ni ɲankuma o kumana Tarawele Yusu n bɛ i k'a dɔn la sirène ta tuguni ni ye la sirène ta fɛn min ye i k'a dɔn nɔnɔ i k'a dɔn o tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen tɛmɛnen kɔ nin ye sogo kunkanko kibaruya ye nin bɛɛ tɛ bagan maralaw ka i k'a dɔn damu ye nin ye sogo kunkanko kibaruya ye cakɛda min ɲɛsinnen julaya ani i k'a dɔn jago a jagoman fila o koɲɛw ɲɛnabɔli ma fɛn min ye i k'a dɔn ko DGCC Direction Générale de Commerce et de Concurrence o y'a bugunatigɛ ye Basidi Sɛnpara ale ye sɛbɛnni kɛ la sirène kɔnɔ bi a ko fɛn min ye i k'a dɔn sogoko ko o sɔngɔ kunkanko kibaruya de tun bɛ i k'a dɔn hakilina falen-falen olu cɛman cɛ la o kɛra o ko kolomayɔrɔ n'o nimayɔrɔ ye koyi Yusu hakilina falen-falen u y'o kɛ nka a kɛra ni kunnafonidi barosigi ye min ni i k'a dɔn k'a fɔ o laɲɛnamayara maa min fɛ o de ye directeur régional du commerce et de concurrence n'o ye i k'a dɔn Bukadari Dunbiya ye Bukadari Dunbiya a dɔ la i k'a dɔn k'a fɔ ko a ka kuma a bololafɛn min kan o ye sogo a sɔngɔ ɲɔngirili ye k'a bɛn maaw jufa da ma kumafɛn min ye i k'a dɔn k'a fɔ ani sogo a baarakɛlaw olu bɛɛ lajɛlen ka bolofaraw ani olu de sigira ka kuma nin kɛnɛ kan o kuma sigi ka kumaw ko olu bɛ sen na o sigi ka kumaw yɛrɛ ko maa bɛ se k'a fɔ ko o kɛko ka ɲi kosɛbɛ Basidi Sɛnpara ka fɔ la sirène kɔnɔ a ko Mali k'a dɔn k'a fɔ ko sɔngɔ de bɛ dantɛmɛ yɛlɛ o kumana ko min ye o sɔngɔ dantɛmɛ yɛlɛ ko sogo ma kisi o tɔɔrɔ ma koyi ko sogo o b'o kɛnɛ kan bi fɛn min ye k'a dɔn ko nin ko in a ma tɛmɛ maa si ɲina ma a ma maa si to i dabolo la i b'a ye k'a fɔ a ka dɔgɔ denbaya min bɛ a sagona sogo sɔrɔ bi k'o burute a man ca dɛ Yusu ni zo tɛ ɲini ka wuli an ɲiw na sa o kumana i b'a ye k'a fɔ k'a ka gɛlɛ denbaya min bɛ sogo sɔrɔ k'a dun a sago la bi k'a sabu kɛ a sɔngɔko gɛlɛya ye Bukadari Dunbiya ka fɔ la a ko sogo sɔngɔ i k'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛyali min filɛ nin ye ko a gulonnen don fɛn caman na nka belebeleba dɔ ye i k'a dɔn lakanabaliya gɛlɛya ye lakanabaliya min n'o ɲɔɲalen don an ka jamana kɔnɔ don o don dɔ bɛ fara o kundama kan ko bagan baarakɛlaw bɛ sira dɔw de minɛ ka na ni baganw ye o k'o taama sira min n'u b'o minɛ ka na ni baganw ye a julaw fara bagan i k'a dɔn cokalikɛbaw kan ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ i k'a dɔn gɛlɛya de kɔnɔ bi sabu u bɛ sira minnu minɛ o sira ninnu kɛlen don bingani yɔrɔw ye bi bingani dantɛmɛw a si bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka ɲɛsin nin maa kofɔlen ninnu ma bagan maralaw ani bagan baarakɛla tɔw ni cokalikɛlaw ko ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ nin gɛlɛya kelen in de kɔnɔ
Yusu i b'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye fɛn min mun bɛ fara o kan tuguni bagan dumuni gɛlɛya k'o fana ye dɔ fara bagan i k'a dɔn a gɛlɛya ko kan ni sogo sɔngɔ gɛlɛyali kan a ka diya min ye a k'a dɔn a taama musaka fana ye ko transport o bɔlen kɔ ka bagan doni ka na i bɛ bɔ sira minnu fɛ o ye farati ye ni Ala y'i kunnaja n'i ye sira sɔrɔ bagan transport o b'a ko nege bɔ i la i selen ko i sigiyɔrɔ la o t'a bannen ye dɛ bagan dumuni ko n'o ye aliment bétail ye n'i ye o fana daminɛ i n'a dɔn k'a fɔ ko sunbalaba ye nɛrɛ ye ko nin bɛɛ de b'a to k'a fɔ ko sogo sɔngɔ bɛ gɛlɛya o de la sa ka bagan yɛrɛ sɛnsɛn ka taa batuwaariw la ka taa fagali kɛ ko maaw ka sogo sɔrɔ k'a dun u sago la ko n'i ye nin bɛɛ lajɛlen jateminɛ a b'i n'a fɔ cikɛla ni cikɛla y'a ka sɛgɛn jateminɛ ani maa ti jɛ ɲɔ la dɛ o kumana Yusu i b'a ye k'a fɔ ko sogo a sɔngɔ yɛlɛni anw ka jamana kɔnɔ yan k'a dantɛmɛ wale min filɛ nin ye a gulonnen don nin fɛnba caman de la Bukadari Dunbiya ka fɔ la a ko n'i ye o gɛlɛyabaden ninnu bɛɛ lajɛlen bɔ a la i b'a ye k'a fɔ ko cakɛda min ɲɛsinen don baganko ani sogoko ko ɲɛnabɔli ma k'u kɛlen don k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔyɔrɔ la koyi wulikajɔ si bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa jamanadenw u bɛ se ka lafiya sɔrɔ sogo sɔngɔko la cogo min i k'a dɔn ka dun u sago fana na ayiwa ko min ɲɛsigi ka kumaw ye olu dayɛlɛlen don bagan baarakɛlaw ani k'a dɔn sogo baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ani maa ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ a ka ja hali jɛkulu min sigilen don dadumunifɛn tigilamaw olu lafasali ko kan i k'a dɔn ko olu bɛɛ sen bɛ nin ko in na min ye i k'a dɔn sogo a baarakɛda o ɲɛmaayaso ye u ko bisa k'u bɛ sigi ka kuma min na k'a bɛ sira ɲuman kan u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw de tigɛ fɛn min ye i k'a dɔn waati kuntala surun ka taa se waati kuntala jan ma nin ko in bɛ se ka kɛ ko sabatilen ye cogo min na i k'a dɔn Bukadari Dunbiya a y'a fɔ cogo min na ko nka ko bolonkɔni sinen don yɔrɔ jumɛn na o de y'i k'a dɔn sogo ani a baarada o ko labɛnnaw ye ko organisation o de tɛ bagan mara la bagan mara organiselen tɛ dɛ k'a labɛnnen tɛ hali dɔɔni k'a labɛnnen tɛ hali dɔɔni bagan maralaw i k'a dɔn k'a fɔ u yɛrɛw bɛ degun de kɔnɔ Mali kɔnɔ yan nɔ n'i y'a jateminɛ ko Mali ye i k'a dɔn jamana ye jamana min ye bagan mara jamanaba ye o kumana ko fɛn min ye o cakɛda ye o taabolo ko mago bɛ labɛn ani dɛmɛ dɔw de la ani lagilani dɔw minnu bɛ kɛ i k'a dɔn jamanadenw olu ka hɛrɛ sɔrɔ sira ye i k'a dɔn a ko nasira fɛ ko n'i y'a ko jateminɛ i b'a ye k'a fɔ diɲɛ don o don sɔngɔ de bɛ dantɛmɛ yɛlɛ anw fɛ yan wa ko sogo sɔngɔ fana yɛlɛnna o cogo de la fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ de bɛ ka tigɛ yaasa sogo sɔngɔ a bɛ se ka bɛn maaw jufada ma cogo min na cakɛda min ɲɛsinen don a koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani julaya koɲɛw ɲɛnabɔli ma ko u bɛ sigi ka fɔ o la u bɛ ka ɲɔgɔn faamu fɛn min ye i k'a dɔn nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye i b'a ye k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn baara taabolo ko bɛɛ de k'a k'i jɔ i jɔyɔrɔ la cogo min na lafiya da o bɛ se ka sɔrɔ ni gɛlɛya in na cogo min na a ka ja bagan marala fara i k'a dɔn k'a fɔ dadumunifɛn tigilamaw ma ani jamana yɛrɛ marakɛbaw gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan n'a kɛlen don dusumakasa ye u bolo bi sogoko la lafiya da bɛ se ka sɔrɔ la cogo min ko wulikajɔ si bɛɛ lajɛlen kɛlen don nka min ye bagan baara ye a ladonni n'a ladilanni n'o y'a organiseli ye Yusu o wajibiyalen de don o wajibiyalen don ko sɔngɔ t'anw ka sugu la koyi sɔngɔ kanabila min kɛra anw ka taabolo fana ye k'o de bɛ na ni gɛlɛya caman ye sabu bɛɛ b'i ni dungo ta k'a pɛnpɛrɛ i ka fɛn kun o kumana min ye o sɔngɔ ye o y'o sigilen y'o kan nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn minnu ninnu bɛɛ kan ka labɛn k'u lakile o kumana min ye Basidi Senbara ye a ka nɔbila sɛbɛnni an y'a bɔ sirɛni kɔnɔ u ka bidon bɔli don Yusu moro sirɛni y'ale bila ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ti dɔwɛrɛ Nouvelle Horizon ayiwa moro n'an ma kunnaja e ko grève illimité o tɛna kɛ INTM fɛ wa Central Syndical a ka dɔn INTM u ye lajɛ dɔ kɛ a ka dɔn o kɛra araba don min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko yan'o cɛ sa e ka dɔn ka maa dɔ bɛ yen n'o Usumani Tarawele min ye ale kɔni ɲininkara min ale y'a jira k'a fɔ ko o bɛ tile 10 de min ye a ka dɔn min ye sigi ka fɔ bɛnkɛ k'a la ko n'o tɛ k'o kelen don o kelen don n'o kelen don o y'an siran dɛ o tɛ ko kɔrɔlen o kelen don ko o kelen don o y'an siran dɛ a kana k'o kelen ye koyi bɛnkɛ kɛ nin na a banna n'o tɛ gɛlɛya bɛna kɛ gɛlɛya kan tun dɛ gɛlɛya bɛna kɛ gɛlɛya kan ayiwa basi min ye a ka dɔn coup d'état min n'o kɛra ni dɔw b'a fɔ wele ko coup de force ni o fiɲɛjugu o ye bandaw ani ka dɔn Muktar Wan a ka dɔn k'olu cɛ min ye tiɲɛ yɛrɛ la o y'a sɔrɔ INTM maaw olu tun kɛ bɛ ka grève bolo da o grève a ka dɔn o kɛra waati min na ni gɛlɛyaw jateminɛ ka jamanadenw olu ka gɛlɛya min b'o kan k'o jateminɛ min ye u nana ka na ɲɔngiri
akalenga nyongerisa gouvernement sigile awkado INTM olu etleta ne du gouvernement ma ka jira ka fo nyere la uga ke chugo bela jile la sigafo yalma olu ka nyini fe umse ka ke soro fe chugo mina mro awkado de konan nasa mi awkado laje mi no bina ke ko bina ke laje bay no bina ke arabado o mro etani bla ona do ola mro awkado fasiri ba ya jira no ye awadema khonde ale ajira ka fo ko uye mado nyininga mi awkado nyere la ko ngo ko umana laje nu lajera ni mi mora kono ko na da awkado jamana do ntloka o ngane jatimine ke ibai ka fo awa UNTM olumunu awkado nyere la olumunu ye wulika joke sanga ani wati uganyini fami ke sorofe jugo mina muro ko nga awkado nyere la ko ze ko grave limité muro jamana de chito nyini o abike wa yalma atike wa mi ye lajemi no bina ke arabado o ko na no ejuenga lot lebisa bay o ko na ko jalat ke sa ala kana ke kuyi awo ko ala ku beke ala ku bekelena ala ka famiyali ka akola amina rabbi no ambe feve fo ni illimité kera ma bi cha amene ngo yentem ma songa do gouvernement na ko non do gouvernement na lumse quoi utega kelege ble bo moro ne frama do Sénégal nyamo ko ni gouvernement awo beni ga famiyalité no te che ndara wati do la o tare dara lawa amano go yabo o mameo amano go yabo ala ka nguna ja inshallah dema konte dale ka fasire anya bo nouvelle horizon ngono aywa demba konte ka fasire nga nouvelle horizon anda nyongiri ya bi na foni munu kun kamarona ka kenyonga olu de tuyeni ka foli ke bela jelenye ka be barikada kloma joni nyama dala abe kanu min ko fo ala ka kanunto o yusu nga yananga wulisa fe mi foli ambanye shi kado ka fo madoma ninye kado awa keta maram kwete aka foli ka nyeshi kado kanu ba jamakulu doma no ye baba kale ale